jini ka yiri tigɛ ne ka yiri jini tigɛ wa lebini kan faga ni kɔnɔ ga ye o ma mun bɛ yen jini de yiri tigɛ yiri de kolo ne yɛrɛ bolo sago ko ɲɛnama ba de don e t'a dɔn ko ɲuman e b'a dɔn yiri bɛ ne ni fɛn min cɛ yiri bɛ ni mun cɛ samiya sera n ye denmisɛnninw bila ka yiri tigɛ komi i b'a fɔ mɔgɔ tɔw b'a kɛ cogo min na mɔgɔ tɔw b'a kɛ cogo min na e b'a kɛ ten mama i kojuguba de kɛ nin kojugu e b'a yiri ka min ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ i y'o de kɛ nin ye e b'a dɔn yiri bɛ ne jɔda min cɛ ni yiri n'a tigɛra a banna f'i k'a to yiri in ka fisa ni sokɔnɔ fɛn bɛɛ ye yan nɔ fɛn bɛɛ donc sisan ni ne y'a faamu i ko ko yiri in ka fisa ni sokɔnɔ fɛn bɛɛ donc hali ne Makama b'o la ne ma e tɔgɔ fɔ ne ko sokɔnɔ fɛnw de ɔhɔn f'i k'o de dɔn e ko ko sokɔnɔ fɛn bɛɛ ne dun fɛnɛ ye sokɔnɔ fɛn dɔ ye hey mama ko ne de ko bɛ ne ko sokɔnɔ fɛnw de awɔ ok problème t'a la an tɛna nin kɛ magana ko ye dɔ kɛra kuma la ko ne ka so o bɛna mun de ko bɛ kɔnɔ ne tɛ ka kuma i fɛ la ne ko nin ye mun ye nin hali ma kelen tɛ kɔnɔ kuma gansan de bɛ bɔ i ka fara n ka minɛnw na i ka n ka minɛnw to yen bangolo fara n ka minɛnw na aya e ka ne ka minɛn dɔ wɛrɛ labɛn bangolo k'i ka n ka minɛnw to yen n ka minɛnw sigi n'a ma ɲɛ ko yiri ka fisa ni sokɔnɔfɛn bɛɛ ye n'a ma ɲɛ ko yiri ka fisa ni sokɔnɔfɛn bɛɛ ye e n'i sigi yiri suma kɔrɔ sisan mama mun ta i ka n ka minɛnw sigi mun ta di mama akai mama akai ta leni akai ta ne yɛrɛ bɛna min kɛ sa ne yɛrɛ b'o dɔn akai ne yɛrɛ ko yiri ka fisa ni ne yɛrɛ sɛgɛnna min bɛ ne ka di awɔ ko ko bɛ misi kunkolo nɔfɛ da dugula nɔfɛ ko don sisan kɔni ne taatɔ filɛ de i ni kamalenw tɛ fɛn fɛn ka da aw kɛ du in kɔnɔ sa ne jɛnna du in kɔ pewu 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 awɔ ne b'an bolo kɔni mama fɛn fɛn ka da e k'o kɛ du in kɔnɔ sa awɔ mama kɛra cogo di mama sabali n'i y'i to yen cogo min na n ye du in kɔnɔ to yen ten mama ye kangari ye dɛ fɛn bɛɛ ka da du in kɔnɔ e k'a kɛ i n'i ka kamalenw fɛn bɛɛ ka da a y'a kɛ e bɛna dɔn k'a fɔ ko ja ba ŋɔnɔ tun bɛ jɔda la e bɛn'o fɔ ala dan k'i sen ka tunu ka bɔ du in kɔnɔ yan i bɛna ɲɛ dɔn e ma sabari dɔ ka ne ɲini ko bɛ nkalon ye fo ka se n ta la ka muso ta gɛlɛya kɔnɔ o muso kelen ka na ɲɛ kɛlɛ k'i ye tiɲɛ don cɛya tɛ taa ni kun kari ni kun ma kari muso kɔnɔ a tɛ lafiya nka ne Makama ladon cogo min na k'a balo cogo min na k'a bila sisan ne tora ka n ko don Makama na n delila ka na ni kamalennin sɔrɔ sugu taa sira la a n'o bɛ ɲɔgɔn bolo du taara nɔfɛ so fo n yɛrɛ si so kɔnɔ n y'o fɔlɔ ye wa dɔ fana tila ka don a ka ɲɛgɛn kɔnɔ n y'o fɔlɔ ye ne ye n ko don Makama na nin cogoya la o tɛna fɛlɛ bɔ a la ne b'a wolo ka nafolo bɛ tiɲɛ ne yɛrɛ ye Makama labɛn cogo min na ka sisan ni n ko don Makama na dɔrɔn n b'a labila cɛw ye an ka kabila bɛɛ mun ne ma don mɔgɔ si la musoko la wa maa si ma deli ka taa ka muso to a tɛ fɔlɔ ne na wa a tɛ kɛ n tɛ taa ka to yɛrɛ n tɛ muso ye n tɛ n ka du ye wa n bɛ taa Makama nɔfɛ. ne nana n ka so kɛ ne nana n ka so de. ne ko Makama du ye jeni ta ye jeni ye Makama furu ka na n'i ye so in kɔnɔ yan nɔ
ne b'i ɲininka kɛ fini min filɛ la jɛn y'a san han mama ne tɛ taa k'i to kamalenbaw bolo tigɛ fiyewu e kɔni e ne bɛ ɲɔgɔn bolo de sa fo fini ma foyi nɛrɛ bɔ ni kaburu ta an tɛ tila ɲɔgɔn na f'i k'o de dɔn bon n bɛ don n ka so kɔnɔ. ala a fɔ ne bɛna n yɛrɛ sɔrɔ banko la don jumɛn sa.